dugu dɔ kɛra ye kɔlɔnba kelen pe de bɛ dugu kɔnɔ, kɔlɔn kelen. O kɔlɔn ni dugu muso bɛɛ bɛna ji ta o kɔlɔnba de la. Dugu musow nana laban n'u ye jurufilen jigi kɔlɔn kɔnɔ, ja fɛn dɔ de bɛ kɔlɔn kɔnɔ a bɛ juru nin tigɛ. O t'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen. Jurufilen jigi o jigi juru bɛ tigɛ, a jigi o jigi juru bɛ tigɛ. Minɔgɔ bɛ ka commencer ka mɔgɔw minɛ, jiko gɛlɛya bɛ ka commencer ka na. Dugutigi y'a dɔn ko nin ko bɔra kulonkɛ la, a kɛra sɛbɛ ye. Dugulamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ko dugutigi n'a ma ɲɛɲini an ka kɔlɔn jiko la, baara gɛlɛyara sa dɛ. A ye ɲɛɲini an ka kɔlɔn jiko la. Dugutigi yɛrɛ ye dugulamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, an bɛ mun de kɛ sisan? Duguden bɛ bɛn n'a kan ko fɛn dɔ de bɛ kɔlɔn kɔnɔ, o de bɛ musow ka jurufilen tigɛ, o de bɛ jurukisɛ tigɛ. N'an ma fɛɛrɛ kɛ ka jigin kɔlɔn kɔnɔ k'o fɛn labɔ, a tɛ ɲɛ. Ko jɔn bɛ fariya ka jigin kɔlɔn kɔnɔ walasa fɛn min bɛ kɔlɔn kɔnɔ a ka dɔn mun de bɛ yen. Kɔlɔn dunba ni dibi de bɛ yen, hali t'i to sanfɛ ka ji ye, fɛn min b'o kɔlɔn kɔnɔ jɔn bɛ jigin yen. Mais duguden bɛ bɛn n'a kan ko cɛ kelen b'an ka dugu la yan, o de ja ka farin, n'an y'a f'a ye a bɛ sɔn, a bɛ jigin. Dugutigi ko k'a y'a wele ka na, o tora o cɛ wele ka na, ko ayiwa gɛlɛya min b'an kan an ka dugu la, e yɛrɛ b'a dɔn dɛ. Musow mana fɔ k'u bɛ ji ta kuma kuma jurufilen bɛ tigɛ, ko fɛn dɔ bɛ kɔlɔn kɔnɔ. An bɛ fɛ k'a dɔn mun bɛ kɔlɔn kɔnɔ. Bon duguden bɛ bɛn n'a kan k'e de ja ka farin, e de bɛ se ka jigin. An bɛ fɛ i ka jigin ka taa lajɛ kɔlɔn kɔnɔ mun bɛ yen, n'a bɛ ka musow bali jiko la.